مثلي عين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في محكم آياته واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا والصلاة والسلام على الذي حذرنا بفساد ذات البيت حيث قال إنها هي الحالقة وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تفي لاجبا وموبيلا جنفون إسلاميكا فولينو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا دين برو حكم كون لا دين برو ميجي مكاي من سيلينو شرف لا تفي لا كولي كسكرم وما أنيكا كرمو بسم الله ولا سكا برو كي دين كنا فوني دوكا bi an keleme ka an barakeño an jeño ani an karamodo bisimila no ye Ousmane Traoré El Hadj Ousmane Traoré ni a donino ni Mukadam Ousmane Traoré madugulinte jamana in kono dine bara ngunaku kan kada kan kumala sis an kumala sis la kernyana radio benkana ale be kene sikeno dine bara kona o te biye kamne radio ko damne wati an jamana konna la wa an islame ton fanana a joro ka bo ulula kosobe an islame ton no na donen ko al mubashiruna o ton yere sigibado o nyema bado wa tomba mi fana be jamana ko no groupement des leaders spirituels musulmans di Mali o ton ma fana do wa anga kalande mun fana tuntara kalanke Maroc kata almamiya kalanke o ma folo mun tara ale tumbe o mawla o na nyona chama ambe afuka wali nyundo anga weli jabilla ngayana anga do anga barkuna ma fanga karamo ke assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ousmane ami foki wala nyundo kukura anga weli jabilila anyi muqaddima kalimi no yambura ka qur'ana ya mi fanda wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu ala ba nyina fe kanga nyogo mine ni ala ka juba kele anga na farafara ala nyogo mine fo kan yamare wala ka kila kan bali nyogo farafara la nanwi anga jamana ina jebi kanga dukuno na na jebi kanga jakulu le islamew yere dama ni nyogo chebi amba ka ko farafara di bunya lendo ala kosobe ami fe kan nyingali folo mi kela o yala ni harama de farafarali chili toro jumemi ala alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera na'am اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم نعم قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم آمين نعم عثمان أمبيفو كي بركدا ka tele shirifila fleba belejelen fo ko wale yimando ka anga chokorobaw fo ka an karamogow fo kada ka ambe baro barala ne hakilla eni ne ambe baro barala ambe ko lu chokorobaw de ladige sigatala naam anyolu de soro dine barala o nawnde be bi nambolu ka bara fane lasilla ka anga buya masige kuyi kosobe ka krengren yala amba anga chokoroba yere fo ananfa ananga kudwa no Sheikh Sherif Ousmane Madan Haidara ale min kera ni baran yere fane sababu nyumay kosobe an fɛn fɛn bɛ diinɛ lasila ka dayɛlɛ an bɛɛ an ka se ka na kana fɛn dɔ fɔ silamɛw ye an b'a fɔ o la k'a barikada ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn alhamdulillah i ye min fɔ an ɲɛna sisan kuranɛ aya in yɛrɛ ye fɛn belebele fɔlɔ ala b'a fɔ wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu a ko a ye ɲɔgɔn minɛ ne ɲɔgɔn minɛ ne valeur dɔ t'a la walima ne ɲɔgɔn minɛ ne sɛbɛ dɔ t'a kɔnɔ walima ne ɲɔgɔn minɛ ne ɲɛtaga dɔ t'a la ala t'a fɔ a b'a fɔ wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu a ye ɲɔgɔn minɛ ne ala ka juruba kelen de la ne ala ka juruba kelen ko wala tafarraqu i bɛ arabukan mɛn a ye wala min fɔ o ye kangarida de ye sisan wala tafarraqu ala kana aw ci aw ka fara fiyewu o ye balili de a ye ɲɔgɔn minɛ ne ala ka juruba kelen na i bɛ ka kan min fɔ o y'i n'i ka kanmɛlaw kungo ye i bɛ taabolo min na o ye dɔ wɛrɛ ye i bɛ mazhabu min na o ye dɔ wɛrɛ ye nka ala ka juruba kelen n'o ye la ilaha illallahu muhammadu rasulullahi n'o ye kuranɛ ani kira ka sunna ye o min kɔni n'o ye ala ka juruba kelen ye ala ko wala tafarraqu ala kana aw ci fiyewu a ka fara donc ala bɛ nin fɔ waati o waati o b'a sɔrɔ k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ɲɔgɔn minɛ o de ye ɲɛtaga ye mais tɔgɔma ni mɔgɔw farafara la a bɛ tɔɔrɔ jumɛn na di ne mɔgɔw farafara la tɔɔrɔba de b'a kɔnɔ i n'a fɔ kuranɛ aya dɔ bɛ yen ala b'a fɔ
a b'a fɔ atiu llaha wa atiu rasula wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhabu rihukum wasbiru inna allaha ma'a sabirin. Allahu akbar. Ala b'a fɔ a ye ne Ala subhanahu wa ta'ala bato a kan bato cogo ɲɛ dɔn a ka tugu alakira fɛnɛ kɔ ka alakira fɛnɛ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam k'a labato wala tanaza'u aw kana fara aw kana ɲɔgɔn bila ka d'a kan n'aw ye ɲɔgɔn bila ntɔma barika min b'aw la o barika bɛ taa fanga min b'aw la o fanga bɛ taa ɲɛtaa min b'aw kɔnɔ o ɲɛtaa bɛ ban pewu o tɛ sabati aw bɛ échouer donc o b'a jira k'a fɔ ɲɔgɔn minɛ ka kɛ kelen ye ɲɛtaga b'o de la nka n'aw sɔnna bɛɛ ka fara fatafshalu wa tazhabu rihukum aw bɛ fara aw bɛ tiɲɛ aw barika bɛ dɔgɔya aw bɛ ɲɛtaga min nɔfɛ fɛnɛ o tɛ sɔrɔ donc Ala ko o de la ɲɔgɔn minɛ o de ye ɲɛtaga ye ɲɔgɔn bila ani ka fara o ye kɔsegin ye ɲɛtaga t'o de la Ala k'an bɛɛ kisi o ma amin inchallah. N'an y'a dɔn farafarali hali du yɛrɛ kɔnɔ kin kɔnɔ fo ka taa se jamana kɔnɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ni farafarali kɛra dɔrɔn an y'o tiɲɛni i da sera o tiɲɛni dɔw ma sisan nɔ ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn minɛ mɔgɔw ka ɲɔgɔn minɛ nafa jumɛn b'a la? Nafa min b'a la kelen n'a y'a sɔrɔ du don dutigi yɛrɛ ka hɛrɛ bɛ fɛn o fɛn na tɔma e ni ne an fila ka hɛrɛ bɛ fɛn o fɛn na du kɔnɔ o ye dudenw bɛ ka don ɲɔgɔn na dudenw bɛ ka ɲɔgɔn kanfɔ dudenw ye kelen ye n'u sigira u bɛ te min ɲɔgɔn fɛ u bɛ baro kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ don ɲɔgɔn kan i yɛrɛ hakili e min ye dutigi ye i hakili bɛ sigi dutigi ka nafa b'o de la dutigi ka ɲɛtaa b'o fɛnɛ de la mais ne dutigi na o na so kɔnɔ a bɛ n'a sɔrɔ musow yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ bɛn tɛ denw ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ ɲɔgɔn sɔsɔ ni ɲɔgɔn sama bɛ waati bɛɛ lajɛlen na du kɔnɔ dutigi ka hɛrɛ t'o la a bɛ du yɛrɛ fɛnɛ a bɛ du kɛ taamasiyɛn ye quartier kɔnɔ bɛɛ b'a fɔ karisa ka du kuma bɛɛ mankan bɛ yen kuma bɛɛ fɔɲɔgɔnya bɛ yen kuma bɛɛ i ka du bɛ kɛ taamasiyɛn de ye quartier kɔnɔ donc bɛn n'i ye bɛn yɛrɛ kɔni k'a fɔ k'a ban dɔrɔn silamɛya de ye bɛn ye silamɛya yɛrɛ de mago bɛ bɛn na ka kɛ silamɛ ɲuman ye f'aw ka bɛn wa fo silamɛya ka se ka ɲa i bolo sigida la quartier la denbaya la aw yɛrɛ ka jamana yɛrɛ kɔnɔ fo jamana kɔnɔdenw ka bɛn ni jamana kɔnɔ ni dudenw bɛnna jamana kɔnɔ quartier kɔnɔdenw bɛ bɛn ni quartier kɔnɔdenw bɛnna jamana kɔnɔdenw bɛ bɛn fo ka taa se i y'a ye. bɛn kɔnɔna la sisan ne ma fili e ye madrasa kɛ madrasa la an y'a kalan an ka tilawa kɔnɔna la cɛkɔrɔba min fatutɔ ni a ye kala dɔ da ani an b'a ye an ka bulonkɔnɔnaw caman na i bɛ cɛkalaw caman sirilen sɔrɔ ne ko an bɛ walanda jumɛn sɔrɔ kɔnɔ e ko ɲɛfɔ an ye an bɛ walanda jumɛn fana sɔrɔ kɔnɔna la. Kasidatigi ko ta'aba rimahu iza ijtama'na takassura wa in iftarakna takassara ahada. O ye cɛkɔrɔba ka walanda ye cɛkɔrɔba min n'a fatulatɔ don a y'a den bɛɛ wele a fatu waati selen kuma lasurunya ma a ye den kelen a y'a bɛɛ bila ka taa kala kelen ɲini ka na min mana na ne kala ye a b'a fɔ o ma ko e k'i ta kari a b'a minɛ o b'a ta minɛ k'a kari waw dɔ in fana bɛ taa a b'o ci o bɛ taa kala kelen ɲini ka na a b'o bɛɛ kari den bɛɛ taara i ka kala ɲini ka na wa bɛɛ sera k'i ta kari a tilala ka den bɛɛ bila ka taa tuguni a ye bɛɛ ka kala fara ɲɔgɔn kan k'a di dɔ ma k'e k'a minɛ k'a kari ta o y'a minɛ a dɛsɛra a ko a di balimakɛ dɔ in ma o fana y'a minɛ o dɛsɛra a y'a di balimakɛ dɔ in ma o fana y'a minɛ a dɛsɛra donc mun y'o dɛsɛ ka d'a ka kala ninnu sɔnna farankan ma u faralen ɲɔgɔn kan a dɛsɛra ka kari o de la arabu dɔnkilidala ko ta'aba rimahu iza ijtama'na takassura a ko kala bɛ sɔn banni ka ban ka kari n'u farala ɲɔgɔn kan wa in iftarakna dun n'u bɔra ɲɔgɔn kɔ i y'a bɛɛ minɛ k'a bɔ ɲɔgɔn na e y'i ta minɛ ne y'i ta minɛ technicien y'a ta minɛ mɔgɔ wɛrɛ y'a ta minɛ donc bɛɛ b'i ta kari waw a karili bɛ nɔgɔya quoi mais ne kala farala ɲɔgɔn kan dɔrɔn i n'i ka fangatigiya bɛɛ i tɛ se donc ala bɛ ni misali de fɔ kiramantɔw ɲɛna k'a ka ɲɔgɔn minɛ n'aw ye ɲɔgɔn minɛ barika b'o de la nka n'aw farala dɔrɔn tazhabu rihukum barikaw bɛ taa fangaw bɛ taa aw tɛ se ka foyi dilan aw yɛrɛ ye bilen aw tɛ se ka foyi dilan aw yɛrɛ ye donc ɲɔgɔn minɛ o de nafa ka bon. An sera du kɔnɔ misaliya la i dɛsɛ misaliya ma du kɔnɔ ni dudenw ye ɲɔgɔn minɛ nafa min b'a la an bɛ jamana dɔ kɔnɔ jamana yɛrɛ fana kɔnɔna la ɲɔgɔn minɛ jamanadenw ka ɲɔgɔn minɛ
wala hayana nga si jamana yɛrɛ ma sigida yɛrɛ la kin kɔnɔ wala sigida yɛrɛ la olu fana ka ɲɔgɔn minɛ bɛ se ka kɛ cogo yala ɲɔgɔn minɛ bɛ se ka kɛ maaw ni ɲɔgɔn se ka sɔrɔ aw kungilennaw tɛ kelen ye wa mɔgɔ i ni mɔgɔ bɛ se ka ɲɔgɔn laminɛ madama an bɛ taa silamɛya hukumu kɔnɔna la ne ni e lala an ka faamuyali tɛ kelen ye sira dɔ fɛ lala e bɛ tɔrika dɔ la walima e bɛ mazhabu dɔ la ne t'o la nka o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko ne ni e bɛ fara tɔrika mazhabu olu ye faamuyali wɛrɛ ye o man ka kɛ sababu ka maaw fara o jɔyɔrɔ ka dɔgɔn farafarali la kosɛbɛ tɔrika ye ka faamuyali de e ye ala ko faamu cogo min e bɛ marché ten baasi t'i kan ne fana y'a faamu cogo min ne bɛ marché ten baasi tɛ ne kan nka kɛlɛmayɔrɔ ye jumɛn ye sisan e ko ayi ne Usumani kan ta dɛ f'a ka kɛ ten donc an tɛ se ka ɲɔgɔn faamu yen de an tɛ se ka ɲɔgɔn faamu ten e k'i ta kɛ ne yɛrɛ kan ta kɛ nka an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlima min na n'o ye kɛlimatu la ilaha illallah muhammadu rasulullah tajma'una o kɔni o b'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan e tɛ se ka na fɛn wɛrɛ fɔ ne ye ko la ilaha illallah ye nin ye ne yɛrɛ fana tɛ se ka fɛn fɔ e ye ko la ilaha illallah ye nin ye nka e bɛ se ala ma cogo min na e bɛ k'i ka baara kɛ ten de n'an wulila sisan k'an bɛ taa dugu kɔnɔ sisan sira ka ca o sira ka ca n'a ye diya i bɛ bɔ tudura fɛ ne nin fana ye diya i bɛ bɔ yan fɛ nka ala ye hali an bɛ taa ɲɔgɔn kunbɛn Bamakɔ centre ville kɔnɔna na o kɔni o ye bɛndugu ye donc ala ye bɛndugu de ye an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kunbɛn ala in de la n'o ye la ilaha illallah de n'o tɛ a tɔ misɛnmisɛnminani ninnu olu man ka kɛ sababu ye fɛfɛfɛfɛw k'a ɲini ka na farali don an ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa don an ka diinɛw la fo ka taa don an ka denbayaw la fo ka taa don an yɛrɛbakun na ka taa kɛ e ni ne ti ɲɔgɔn kan fɔ ka da nin fɛnmisɛnnin ninnu kan la silamɛya m'o ɲini n'an ye alakira ka sira yɛrɛ ta sallallahu alaihi wa sallam alakira ka ɲɛnamaya la e bɛ se ka misaliya jumɛnw di an ma alakira nana ni fɛn min ye pour que ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan o misali ka nɔgɔ kira sallallahu alaihi wa sallama a ka sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ don dɔ a ye kuma dɔ kalifa a ka sahabaw la kuma in a y'a kalifa a bɛɛ la kelen kelen a y'a Abubakar wele a ye kuma in fɔ a ye a ye Usmana wele radiyallahu anhu a ye kuma in kalifa o fana na a ye Umaru fana wele a ye kuma in kalifa a la a ye Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha a y'o fana wele a ye kuma in kalifa a la a bɛ fɛ k'a dɔn sisan yala ne ni n ka sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn bɛ yen wa sahabaw yɛrɛ damaw fana ni ɲɔgɔn cɛ bɛn bɛ yen wa a bɛ fɛ k'o dɔn Allahu akbar kira hikimatigi de don k'o dɔnna don kuma kelen min n'a y'a fɔ Abubakar ye a y'o kelen de fɔ Umar ye a y'o kelen de fɔ Usmani ye a y'o kelen de fɔ Ali ye tile dama dama tɛmɛna a ye Abubakar wele a ko Abubakar ma a ko Abubakar e de ye Abubakar Sidiki ye ne ye n gundo f'i ye dɛ n ye n ka sɛgɛrɛ kalifa i la n y'a f'i ye maa kana mɛn fiyewu ne ni e Abubakar tɛ nka ne ni n ka kuma in bɛnna sira la gundo bɔrɔtɔra gundo bɔrɔtɔla Abubakar ko kira ne dun m'a fɔ dɛ kuma in ne m'a lakale fiyewu Allahu akbar ne m'a lakale foyi a ko nka i b'a fɔ n ye don min na ne ni Aliyu ni ɲɔgɔn cɛ ne ni Umaru ni ɲɔgɔn cɛ ne ni Usmana ni ɲɔgɔn cɛ dogo t'an cɛ ne ye kuma in fɔ Umaru de nka n bɛ taa Umaru ɲininka n'a y'a sɔrɔ Umaru de y'a fɔ nka ne Umaru fana m'a fɔ a bɛ se ka kɛ kira ne balila k'a fɔ dɔ ye dɛ kira ko k'a ye ko in faamu a ye Umaru fana wele a ye Umaru fana ɲininka ten Umaru ko ne m'a fɔ ma ye nka n y'a fɔ Abubakar de ne kuma in bɔra bɛɛ i b'a sɔrɔ ne de y'a fɔ n b'a dɔn Abubakar t'a fɔ fiyewu o fana ye Abubakar kɔ dogo ten a y'a fɔ Usmani fana ɲininkara ta Usmani ko kira ne ma kuma in lakale dɛ nka n ye kuma in fɔ Umaru kɔni ɲɛna a bɛ se ka kɛ mais ne kɔni b'a dɔn ne ye kuma in fɔ Umaru min ɲɛna Umaru tɛ kuma in lakale fiyewu nka ne Usmani de bɛ sɔn k'a lakale ya u ye ɲɔgɔn kɔdugu ta kira nana ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne ka sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ itihadu bɛ yen itisamu bɛ yen bɛn bɛ yen tafrika t'u ni ɲɔgɔn cɛ fiyewu kira hakili sigira donc nin de ye élément belebele ye silamɛya kɔnɔ a bɛ danaya sabati
a bɛ bɛn sabati ni danaya sabatira yɔrɔ yɔrɔ k'a fɔ aw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ danaya bɛ yen Usmani baara nɔgɔyara o mais ni danaya tɛ yen bɛn tɛ yen baara bɛ tiɲɛ o de la kira ye nin texte kɛ u bɛɛ kun k'u lajɛ n'a y'a sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn bila ni donyɔrɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ sallallahu alaihi wa sallam nin bɛɛ ka walana di an minnu ye kɔmɔgɔw ye bɛɛ kelen kelen sɔnna ka ni tiɲɛni don n'an bɛ se k'a fɔ ma tiɲɛni yɛrɛ tɛ nka bɛɛ sɔnna k'a turu da a yɛrɛ kun k'a balimakɛ lajɛya a ne b'a dɔn karisa tɛ sɔn n'a tiɲɛna i b'a sɔrɔ a tiɲɛna ne de bolo hali ni ma dabɔ a kama anw fana kan ka kɛ tan de an kan ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn minɛ tan fo ka i balima fusaya ni i yɛrɛ ye k'i balima sutura hali ni e bɛ lebu k'i balima sutura ni bɛɛ ye ɲɔgɔn minɛ tan tɔ ala bɛ jɛ ka ala tɛ sɔn e yɛrɛ ka lebu ni e sɔnna k'e ka lebu i balima ka sutura ala tɛ sɔn k'e yɛrɛ lebu ala bɛ e yɛrɛ sutura k'i fara i balimakɛ kan wa nin de ye bɛn kosɛbɛ nin de ye ihtisamu ye nin de ye ɲɔgɔn minɛ silamɛya ka ɲɛtaga bɛ nin de la Allahu akbar Usman e ye diinɛ lasilikɛla ye i ye wajulikɛla ye radio la télé la kɛnɛw kan silamɛ tɔnw caman i bɛ baara kɛ silamɛ tɔnw caman na n'an y'an ka jamana in kɔnɔ bi silamɛ tɔnw cayalen don radio sow cayalen don wajulikɛlaw cayalen don yala an ka wajulikɛlaw yɛrɛ wajulikɛlaw fana mana jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka bɛn i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na i n'a fɔ sahabaw tun ye ɲɔgɔn minɛ cogo min na ne ko a nafa dɔ bɛ silamɛw kan wa wallahi Usmani ma kuma barikaman fɔ ani fɛn ka tɛmɛ nin kan ni kuma in ka gɛlɛn kosɛbɛ Mali yɛrɛ mago bɛ fɛn min na o de ye nin ye Allahu akbar Mali mago bɛ fɛn min na o de ye nin ye kira ka hadisa dɔ bɛ an bɛɛ y'a kalan primanew ni deuxièmeanew ni troisièmeanew la kira b'a fɔ sallallahu alaihi wa sallam a ko sinfani min ummati iza soluhu soluha nasu wa iza fasadu fasada nasu u ye kira ɲininka k'o ye jɔn ye a ko el umara'u wal fuqaha Allahu akbar naam ni hadisa in kɔrɔ ye jumɛn ye kira sallallahu alaihi wa sallam a ko maa modeli fila o bɛ ne kira mantonw na maa qualité fila o bɛ ne kira mantonw na n'olu ɲana bɛɛ diɲɛ bɛ lafiya diɲɛ bɛ balo hɛrɛ la u bɛ lafiya nka n'olu ma ɲa bɛɛ diɲɛ bɛ to halaki bolo o de kama ko zallatul alim zallatul alam dɔnnibaa ka cɛnɛli an bɛɛ bɛ taa nɔfɛ o diɲɛ ka cɛnɛli o diɲɛ de ka cɛnɛli donc an bɛ faamaw ta to yen komi nin groupe fila dɔrɔn de don el umara o fanga bɛ maa minnu na bi mara bɛ maa minnu bolo bi ani dɔnnibaa minnu bɛ ka kiiri tigɛ bi ne diinɛ ɲininkali bɛ k'olu la o tuma o dɔnnibaa ninnu olu de ɲali an bɛ se k'a fɔ diɲɛ bɛ ɲa Mali bɛ ɲa Mali bɛ lafiya nka n'olu tiɲɛnɛla kaban Mali bɛ taa nɔfɛ diɲɛ bɛ taa nɔfɛ an bɛɛ bɛ taa o nɔfɛ ala kana tiɲɛ ala kana tiɲɛ donc an dɔnnibaa minnu bɛ yen an'an ka cɛkɔrɔba minnu bɛ yen an'an ka wajulikɛla minnu bɛ yen ne diɲɛ ɲɛ b'u la bi ne maliyɛnw ɲɛ b'u la bi olu de ye alakira sallallahu alaihi wa sallam a ka danayamaw ye ala ka danayamaw fana de don a ka danfɛnw kan donc olu de kan ka se ka fɛnw exemple ɲumanw yira olu de kan ka kɛ exemple ye jamana in kɔnɔ bi jamana kɔnɔdenw k'u ye o kuma wajulikɛla minnu bɛ yan bi an kan ka se ka ɲɔgɔn faamu an kan ka se ka ɲɔgɔn lamɛn an kan ka se ka sigi n y'o de f'i ɲɛna sisan taabolow tɛ kelen ye o an se ka kɛ taabolo kelen nka kira ka hadisa dɔ bɛ yen a ko ikhtilafu ummati rahma mais n'i y'o kɔrɔ faamu ka ban a kana k'e kɔnɔ ko farafarali ninnu ko olu ye tiɲɛni de ye jamana kɔnɔ la olu tɛ tiɲɛni ye o masala e y'i ka kiiri tigɛ n'i ka mazhabu ye donc ne fana bɛ faamuyali dɔ de sɔrɔ e ka mazhabu la n b'a dɔn k'a fɔ ja mazhabu wɛrɛ bɛ yen min ni ne ta tɛ kelen ye n man ka n balimakɛ in labila donc ne ye hinɛ dɔ sɔrɔ ne ye faamuyali dɔ sɔrɔ ne ne ye ka fɔ ɲɔgɔnya la ne t'e ta kan nka i ta in ye min fɔ tiɲɛ de don a bɛ kuranɛ kɔnɔ hadisa b'a la sariyaw b'a la fɛn bɛɛ b'a la mais n'i ko sisan ko fɔ ne de k'a k'i ta ye ne de ye kɛlɛtigɛla ye donc wajulukɛlaw de kan k'a lajɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka ɲɔgɔn lamɛn ka sigi ka kuma ka sɔn n t'a dɔn ma fɛnɛ ne e filila o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i t'a bɛɛ dɔn ne e filila e bɛ se ka fili nin masala la walima i tɛ nin masala dɔn mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i tɛ masala
wala tɛ foyi dɔn bon dɔn in fana kana bila kunna k'a fɔ ale de b'a bɛɛ dɔn ale de bɛ se k'a bɛɛ kɛ la o tɛ arabu ko ten ko kulli man yadda'i ilma kullihi alimta shay'an wa ghaba anka ashya na'am i k'a lakale cɛ ye walima i k'a fɔ cɛ min ko a b'a bɛɛ dɔn min ko a bɛ se k'a bɛɛ fɔ fana alimta shay'an i bɛ dɔɔnin de dɔn fitinin wa ghaba anka ashya caman fana tununi la kitabu joli bɛ n'i ma kalan kitabu joli bɛ n'i ma yatala o de ka ca donc dɔnnibaaw kan k'a lajɛ u ka don da kelen fɛ u ka bɔ da kelen fɛ u ka fɛn fɔ hadamadenw ye bi hadamadenw bɛ se ka min faamu yaasa kunfɛnw bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na o de Mali ka hɛrɛ ye bi inshallah. Cheikhana Usman hali bi an mago bɛ jamana min kɔnɔ bi an b'a dɔn jamana bɛ lahalaya min na bi an ɲɛ b'a la a tɛ jamanadenw sago ba la ten an bɛ Alahu Taala deli Ala ka lahalayaw tɔ ɲa ka taga a fɛ an bɛ Alahu Taala tanu ka waleɲuman dɔn ladilikan jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin an ka jamanaden ma ani diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen walasa bɛn ni ɲɔgɔn faamu kana jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Alhamdulillah an bɛ se ka ladilikan min f'u ye o de jamana in bɛ se ka lafiya cogo min jamana in an bɛɛ de bi yan ni jamana in lafiyara n tɔ ma an bɛɛ bɛ lafiya. Ala ka lafiya. Ne jamana in yɛrɛ ye anw bɛ ye nka ne jamana in ma ye Ala k'an bɛɛ kisi a ma anw si tɛ ye donc anw ka lafiya o ye jamana in ka lafiya de ye jamana in fana ka lafiya o ye anw de ka lafiya ye o tuma o lafiya fana bɛ na cogo di o fana tɛ sɔrɔ fiyewu fo an ye min fɔ kuma daminɛ la an ka bɛn an ka ɲɔgɔn bonya an ka ɲɔgɔn ka hakɛ d'a ma a b'a fɔ bamanankan na min ye min ye o ka t'o bolo ye kosɛbɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka yafa ɲɔgɔn ma an k'a dɔn k'a fɔ Ala mana min kɛ min ye waati min o y'o ta ye masalan Ala ye bila yan bi ne ne ko ayi ne de kalan bɛ ne bɛ radio so la n fana bɛ se kuma la fo n ka na n sigi télé sirifila la ka Usmani ka baara kɛ n ye ko wɛrɛ kɛ kosɛbɛ bon Ala ye dɔ fana bila faamaya la bi ni n ko ayi o ti ɲa fo ne de ye ko wɛrɛ wuli kosɛbɛ donc fo an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka sɔn Ala ka tilali de ma n'o kɛra anw bɛ lafiya jamana yɛrɛ bɛ lafiya et puis diinɛ baarakɛla minnu bɛ yen n'a y'a sɔrɔ olu de bɛ ka diinɛ lase ne diɲɛ tulo b'u la ne jamana kɔnɔdenw tulo b'u la jamana kɔnɔden dan bɛ fɛn o fɛn na o ye diinɛ lasela de a ka alimami a ka wajulukɛla a dan b'o de la ka tɛmɛ diɲɛ fan n'a ba kan o de y'a to olu bɛnni i y'a fɔ cogo min na olu bɛnni de diɲɛ bɛnni olu bɛnni Ala man kisira n'olu farala o de bɛ na ni tiɲɛni yɛrɛ ye o de kama n ko i ma ko zallatul alim zallatul alam dɔnnibaa ka cɛnɛli ma ɲi fiyewu o ye diɲɛ ka cɛnɛ de o ye diɲɛ ka Ala cɛnɛli kana o cɛnɛ amin ya i bɛ dakuruɲa laban dama ka dugawu k'an ye waati nacogoyaw kama ni Ala sɔnna a diyara an ye Usmani an b'i yɛrɛ fo nin waati dili la an ma k'i baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fo k'an filɛbagaw k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn an t'i ɲinɛ halisa an ka cɛkɔrɔba kɔ ani an ka sirifikɛ anw yɛrɛ b'a kɔ kaban an cinini fo kana se bi ma wa hali sini ni Ala sɔnna ma an pɛrɛlen don a nɔfɛ a ka diinɛ lase cogoya ɲuman na an bɛ dugawu k'a ye ka dugawu kɛ ansaru bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya groupement des leaders spirituels du Mali ka dugawu k'u fana ye ka d'a kan olu sigili o ɲɛmaaba yɛrɛ fana o y'an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ n'o ye Cheikh Sherif Usmani Madani Hayidara ɲɛmaaba y'o ye ale de ye hakilina in sɔrɔ k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan an k'a lajɛ an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ an k'a lajɛ silamɛya tun bɛ cogo min kunun an ka se k'a minɛn kɔnɔ o tuma olu baara min bɛ senna bi ni silamɛya y'o faamu silamɛdenw y'o faamu an bɛ dugawu kɛ an n'o bɛɛ lajɛlen ye k'an filɛbagaw bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an yɛrɛ fana ka tɔn min bɛ yen n'o ye mubashirunaw ye an b'a kalandenw bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada ka dugawu k'u ye k'a fɔ اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صل اللهم سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله tuma dɔ la Ala bɛ yamaruya dɔ di mɔgɔw ma aw yɛrɛ ka nafa de don ni Ala ko hadamadenw ma a ye bɛn aw minnu bɛ du kelen kɔnɔ a ye bɛn aw ka bɛn a nafa jumɛn bɛ se Alahu Taala ma ni Ala ko tuguni ko aw kana fara fara aw du kelen mɔgɔ aw jamana kelen mɔgɔ aw sigida kelen mɔgɔ n'aw fara fara la
si tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ kɔnɔ aw y'aw ka ga fara aw y'aw ka denbayaw fara aw y'aw ka sigidaw fara si tɛ don si ka du kɔnɔ a tɔɔrɔ jumɛn bɛ se Alahu taala ma n'aw bɛnna a nafa fɔlɔ y'aw de ta ye aw bɛɛ bɛ lafiya ɲɔgɔn kan sigiya kɔnɔ misaliya la du min ni bɛn b'a du kɔnɔ dudenw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn fɛ dudenw bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don ɲɔgɔn kɔrɔ ani du min n'i bɛ don a kɔnɔ bɛɛ farafaralen don n'i ye foli kɛ karisalakaw fɛ yen karisalakaw b'i fara o jugu kan n'i ye karisalakaw ɲininkali kɛ karisalakaw b'i fara o jugu kan bɛɛ ka dagani sigilen b'i da la fa kelen ba kelen o du fila misalaw lajɛ ban jɔn lafiyalen don a ka du kɔnɔ hali ni sɔrɔba tɛ du dɔ in kɔnɔ bɛn bɛ yɔrɔ min na hali ni sɔrɔba tɛ yen i bɛ taa sɔrɔ olu lafiyalen don nka hali ni nin dudenw bɛɛ lajɛlen ni miliyardɛriw de don ni bɛn t'a du kɔnɔ u lafiyalen tɛ u farikolo la u lafiyalen tɛ u hakili la u lafiyalen tɛ u dusukun na a b'o cogo fana na jamanadenw jamana an ka bɛn an ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ lajɛlen ka nafa bɛ o de la an bɛ Alahu taala deli Ala ka bɛn nɔgɔya an ye ka kɛ kelen ye ka ɲɔgɔn minɛ kelen na ka ɲɔgɔn minɛ taabolo kelen na ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛ kelen ye Ala k'o kɛcogo ɲuman nɔgɔya an ye an bɛ segin ka an baarakɛ ɲɔgɔn fo ani an karamɔgɔ n'o ye Usumani Tarawele n'a dɔnnen don Mukadam Usumani Tarawele an ka wele jaabili la ani a ye wajulukan nafama minnu di an ma an bɛ Alahu taala deli Ala ka an n'a jidi Ala ka dɔnniw jidi Ala k'a bolo mɛn a ka baara la ka segin ka aw yɛrɛ fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu tun sigilen b'aw ka jabaraninw ɲɛma ka diinɛ baro lajɛ ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn aw ka diinɛ baro kanu na diinɛ baro ye aw de ta ye min ka d'aw ye o de bɛ kɛ an bɛ Alahu taala deli Ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu